Masuka Langoué, nouveau concept, nouvelle vibration de Sandia Chouchou et de DJ Léo, une vibration made in Ivory Coast que je vous propose ce soir sur RAS. Mesdames et messieurs, soyez les bienvenus et surtout installez-vous confortablement comme toujours pour le plein de divertissement et c'est parti. Ces jeunes sont pleins de punchline, ils ont leur style, leur manière et en même temps, ou quand flow est d'avalban parce que nous avons inspiration diatem n'évita sur toujours ou bien fin fort ni bolon qu'on a été femme. Au choco de là, demsen savambulo bi olu ou boraka do rapu qu'on a là et petit à petit ils sont en train de faire leur chemin. 600 son indron amnou bisimila RAC qu'on mais en attendant on a jaguar clip pour les yon fait. Mesdames et messieurs, si vous venez de vous joindre à nous, vous êtes dans RAS, votre émission qui vous permet tout simplement de faire le tour du monde en musique. Et comme précédemment annoncé, nous avons eu la chance de recevoir un groupe de rap malien qui fait véritablement la fierté de ce game. Ils sont là avec nous ce soir. Nous allons sans plus tarder vous les présenter. Les gars, c'est comment? Voilà, vous le savez, RAS ça permet de mettre en lumière les jeunes artistes parce que Niame Chini Ikoroleno, Iba Sorobi, Isira Doritama. Les gars, comment tu les hivers. Voilà, donc nous allons me faire don tout de suite. On regarde le groupe. Bioro Gang. Bioro Gang. Gang. Bioro Gang est composé de qui et de qui? Bioro Gang est composé de 3 personnes. Seka, Tora, Chatabi, Alema Seka Tansora. Tiens, à téléspectatrices ou voilà avec un camounou fort, Bevaronga fort qu'on y nous peut-être après que sobriquet quoi. Mais à l'état civil, n'a pas faut trop mimber oreka avec des naissances quand au Sénégal du même juin. Bon, netoro ere Mahaman Alassane Diallo, né Flare. Moi c'est Cheikh Karamogo Kamara et qui est Segassi. Ok, donc au Savana, au de Chataï. Ouais, Chata. À l'état ere du même. Bon, ni bébé a bégi présenté au Daoué. Donc du coup, Bega Djaté quoi. Donc Manu, véritablement, hors de le quartier du Mena. Bon, Neni Tora, Ameir Majo Zerna. Chata aussi, il est à cheval entre Zerni et Atoflega Bon, Bulbana. Aga étude be Bulbana 6 ans, Aga étude mais avant il était à Zerni aussi. Donc, ma do Zerna, Malola Bulbana. Ah, c'est Manu, c'est moment où on est. Na fera que dobe Zerni na, beva donc faut Zerni ni Bolivana yon, c'est trajet donné. Donc ni projet dobe innocent par exemple, il va falloir quand on studio là, comment est-ce qu'on va organiser? Bon, aga gelen comme aga non, bibi na téléphone et tout ça. Et ma abnyon wele nga cheive mi biti dobe mbolo nye inspire soro. Et ma oda nga nyon wele ko organiser wa fara nyon andro. Et à distance, c'est un problème. Organisation des gars. D'accord, mais comment est-ce qu'on donne la musique de maintenant? Bon, je dirais qu'il y a Mali artiste d'Emsen, on donne presque qu'il y a un corobale où il y a là. Bon, au local coquetou et anja, donc en fait, on donne là au sirafé. Mais généralement, différence bâtie MC ou musique canon parce que l'amour de musique ça c'est un point commun en la musique en en et ma bon baby nyamata do fait quand sera qui ga ko ga sisa non ma bon en fait nyamata korobale au fait ma oya ke to na kan digi bibi na ça va un peu quoi pas vous à les là d'accord donc man ne fait que ni nga 600 bioro re jume bioro koro koro ma bioro te dowere malira pour kono ma ay 300%. Donc pourcentage niveau de nous quoi.
Toi binani toi binan ta mi bioro ta be gon la ane bioro femme fait amana ye chugo chugo donc on devait s'en faire quoi voilà donc les gars un et ka foko comme tout le monde bébé adam ne don mais bioro gengere abe mixtape julla walma abe album julla bon ama album ke follow on peut dire un mixtape follow la flana me sira le 5 mars. Ouais, le 5 mars, avant notre concert, je manquais un flana bla, un mauvaise école 2. Nous avons flana et follow choix. Oui, mauvaise école. Parlons-en. D'accord. Donc parce que derrière, dom mixtape follow la mauvaise école. Ni ngal kelen ron e jigna kono ko akumi faka mu fola parce que ni ko école yali amta kalami wala minge to kala na wodo wa walma école vie kono na dun. Bon, comment flabala a flabé mot clé genre école et institut de formation et tout là lieu d'éducation et tout. Bon, mauvais déjà mauvais c'est le côté mal. Bon, c'est pas comme si mauvaise école et nous sommes des mauvais messagers, mais on est aperçu comme des mauvais messagers. Donc apparemment si mon bégaou là extérieur là on ira de que fait un tour bon mixé pour titre. Donc quand tu verras le titre, tu vas penser peut-être que Abel Salé, Abel Morola Flisson, mais il sait pas Nasrani Morom ne chances sur le mixé pour la main. On a fait 7 sons. Il y a des bons sons, il y a des sons ego trip, monté salé, il y a des sons Munumbe à tour conscient quand aussi Morola Fli et tout ça. Donc tu vas voir que peut-être nous dans la rue, nous sommes salon ima kenemana la ima ambe yele no comme des vagabonds ima mais orgue fima me bo jema me bo fima na aussi quoi jema me bo fima ima c'est pour te montrer que bon ay bolong no kuma te bamana ngane do c'est pour te dire que genre peut-être c'est vrai que ame carré kono mais atina fo entend ere kalama ou bien atina fo ame ante tiendo ou bien ante fait ima ante fait la fin ou bien ambition tana c'est pas ça aussi ima beniga chance te kele moti wolo yoro choisi moti ga jamana choisi ni fa e wartigi ma oye ala ga chance bon ni fa e fanta e bo bolon no ma il ga intelligence na barage wala ira mauvaise école bon école ça veut dire aussi parce que nous sommes des professeurs de la Sorbonne et ma ana ni Sorbonne gagné bon anga gaw ya nga école de ma lu wan la mais amet donc li da mu kalango ma lu wala me dra mu dege quoi justement amé école domaine ngono parce que nana e ka fo nga recherche kono na la aka clan awra fene ga population abu wile ko Sorbonne mais muna aya clan soro ka population to da ko Sorbonne parce que depuis à trois flaga on était bien 600 depuis follow kuma gala be na fo messager de ima bon togo ay jami ja be na mi fo na mo influencer ima donc c'est comme ça que nous on s'est dit que nous sommes ni artistes ni donneurs c'est comme si tu es un professeur ima donc ay ola ira genre nous sommes des professeurs ima anga fanu ne be ga an solo anga école de est-ce que ola ira Sorbonne professeur an sababe Sorbonne professeur bon an be micro ta jama ba ne do sno ni tuna Sorbonne era konna la university la ima ananga gaw be professeur ima Einstein Lamartine Albert Campus nununi ima Albert Einstein ngache asugu be bala ngache. OK donc si je comprends bien ara donglu konona la parce que il faut qu'un yon famille quoi musique tarabolo la be genre sugu bege parce que mo do be ta soro e ba fo anga krobale munu temana luga rap conscient ku ngacha mais ni bi woro la mais est-ce que abse ka titre do fo ara mixtape follow la mime kuma rap conscient avec en conserver bon je peux dire Real Legacy c'est du conscient ou Fantan c'est du pur conscient bon on a fait des conscients mais juste que Koemien nous en ma fogo en man clé conscient drama bon au fait parce que mouna conscient dronté kake mal là au fait on a tient fort quoi même si genre nous on a fait du sale ça veut pas dire que nous sommes des faiseurs du sale genre en réalité quoi tu peux te mettre par exemple si ça non taroni je suis sûr que peut-être il y a chatriner
lasida an ka funu marani o y'a sɔrɔ o moment na effectif ba kun tɛ u bolo ten bɛɛ ka mɔgɔ kelen bɛ se ka rôle 3 imiter sisan e bɛ kɛ docteur ye e bɛ kɛ tiɲɛnikɛla e bɛ kɛ nin ye bon i ma bon c'est être acteur c'est ça même savoir se mettre dans la peau d'un autre quoi est-ce que bɛ ka bɔ n'o côté do c'est notre avantage à nous ou bien c'est notre talent à nous k'an yɛrɛ kɛ gangsta ye an bɛ son bɔ i b'a fɔ ko wa n ka cɛ ninnu ma deli k'u ten turu yɛrɛ i ma ou bien ka conscient bɔ i ma fɔ i b'a lamɛn i farigan si bɛ cɛ i ma bon c'est ça le travail d'un artiste bon an m'a essayer k'an ka mieux kɛ pour que ka essayer k'o ko façon de kɛ o ni genre i bɛ ka somme da o ni i jogo ye c'est pas tellement vrai ça aussi. Ani bi wɔɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn fɛ o y'o de fɔ k'olu ka fɛn bɛɛ ko pourcentage ko de nɔ dɛ ko tɔw bɛ 40 ta bon olu b'a bila dan na a tɔ bɛɛ olu de ta ye fo ka kɛmɛ sara yɛrɛ dafa quoi les gars o tɛ yan d'accord si je comprends bien aw delila ka concert dɔw kɛ Mali la ka tɛmɛ n'est-ce pas aw ka concert fɔlɔ kɛra min Olympa la Banagabugu la Olympa la Banagabugu la et après Olympa a ye concert wɛrɛ organisé a ye concert wɛrɛ organisé 20 mars la Afro Basket la après an taara Palais la ok donc fɔlɔ o kɛra Olympa la après aw évolué la taara 26 mars Afro Basket la et ensuite on en a Palais la mais parle-nous du concert qui a eu lieu au Palais de la Culture est-ce que vraiment a ye satisfaction ba sɔrɔ la an wuli bon an kun bɛ fɛ mɔgɔw ka bɔ togoya min na bɛɛ bɔra parce que Palais filɛ nin ye i ma u bɛ heure de di aw ma quoi 0h 1h maliyɛn bɛɛ dun ye star de i ma bɛɛ bɛ bɔ 0h de n'a fɔra concert bɛ ban 0h de i ma o ye da dɛ mais o bɛɛ la Manu y'a wuli bɛɛ bɔra a kɛra dan ye. Ok donc dans l'actualité vous avez envie d'organiser un nouveau concert pour les fans c'est prévu pour quand le 20 mars le 20 mars Bada la Palais la Berge là. Mais qu'est-ce qu'il va avoir comme particularité? Parce qu'avec un concert mais quand même, avec un fan cette fois-ci, avec un mouillou là, vraiment, mouba tout, ou le rêve d'un professeur là quoi. Bon, déjà que professeur d'Ogaba, il y a une particularité banayo. Et puis, quand on a gang bambulo quoi, il faut pas oublier. Il conseil dans son fin fait gabo, on est groupe fin fait gabo. Tu verras que laps de temps n'a imposé. On est 6 ans en Joda Bengwa. Et maintenant, il faut que sombo fano moye réclamation que ça veut dire que kodo ke na fabe mina. Et on est mixé pour aller aussi composé de 8 sons le 5 mars en monobla. Donc fano era go la mais ka juger na sur ni ambora ga baram si ça mérite en ata o wardo ana gata Palais fa ou nous manga wardo ana go en era travail juger là aussi. Et bon particularité wara munumbe ima en kɛlen don ka ko surprise dɔw labɛn bon o ye kɛnɛkan gɛn ye ni ɲɛ o ye kuma t'o la quoi. Mais les gars yɔrɔ mun bɛ ne dabali ban généralement les artistes ni y'u wele ka na bɛɛ b'a fɔ ko particularité bɛ yen mais concert quoi presque a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ressembler tu vois ni n ko a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ressembler i b'a sɔrɔ différence fitinin dɔrɔn de bɛ yen maintenant vous en tant que nouvelle génération moi je suppose que aw bɛ ka na de pour que fɛn minnu b'a jɛ ka na olu fara kan quoi donc aw yɛrɛ bɛ se ka welekan jumɛn bila a ka fanu ma k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'u bɔra aw ye date min prévoir n'u bɔra o don a bɛ kɛ lawasa ye. Bon, avant de répondre d'abord, fanu ka bɔ pourquoi genre fanu kan na wari fait bɔ pour que a ka da je voudrais toucher un point là. C'est comme si la question qu'on a là, on sent comme si à tɔgɔ filɛ ka bɔ n kɔnɔ. Il bɛ fɛ k'a fɔ Mali concert u ta dan comparé au concert de l'extérieur. Il m'a au problème ni mais bon au problème tɛ facteur kelen quoi ni facteur kelen no solution sɔrɔ ka da la. I b'a dɔn problème ye i bɛ se ka ci fo côté naani i bɛ se ka dɔ di gouvernement ka part dɔ b'a la artiste ka part dɔ b'a la a tɔgɔ filɛ ka bɔ n kɔnɔ fanu yɛrɛ ka part dɔ b'a la showbizman ka part dɔ b'a la donc ce qui fait que kuma ko ka ca trop bon. Et je vais te dire quelque chose, remarque. Les rappeurs quand on fout, sans te mentir, les rappeurs quand on fout trop, les rappeurs de bas d'amener, ou à soro dorme kelenta kun, ma musique kanun dron ne bala, fin fait bas kun bolo dien on yaga rapu kanun dron, warta bolo de me bagatala, esi ba mo followers tabolo dien fin fo tabolo, aba d'amener don abe wa kelen ni wa fila mara ka taa don studio la ka son bɔ i ma a taa podium ŋɛyɔrɔ la a bɛ 400 di DJ ma ka son jouer
est-ce que a bɛ fini signer a bɛ samara signer a bɛ verre signer ka taa jouer faut qu'il meme ka tɔgɔ sɔrɔ ka stade fa Bamako non depuis les tatapons kuma stade bɛ fa Bamako Mali la yan nɔ 2019 de depuis français rap créera depuis a wolola 2019 de rappeur français ka stade ta a daminɛna 2019 bon foli kan ka d'a ma quoi est-ce que bon les gars très bien voilà foli b'a yɛrɛ très bien bon les gars gaw bɛ baara kɛ quoi ka ja ta an ka cɛ ka kobaw kɛ bon gouvernement bɛ ka jumɛn kan ye n ka cɛ i ma n'a sɔrɔ n'u tun bɛ festival organiser o ni ka essayer ka coup de main dɔ di artistes ma sans y'a sɔrɔ Mali art développé la i bɛ caman ba ye an ye bon an kana tɔgɔ fɔ kɛ i ma an ka cɛ an t'a la man donc an ka dɔw to comme bamananw b'a fɔ cogo min na an ka basi to bɔrɔ kɔnɔ k'a sɔn mais nin ye message de ka taga an ka acteurs culturels bɛɛ lajɛlen ma an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka daminɛ ministère de la culture la ou bien k'a daminɛ fo Kuluba fo kana bila fo duguma aw ka hakili to artistes la quoi c'est très important. Dans RAS, rien à signaler, votre émission 100% musique qui met aussi en lumière les jeunes artistes comme Bioro, comme vous venez de voir, c'est des jeunes qui sont vraiment pleins d'inspiration. Et puis Famiali Mboula, Auranyabala Kafo, comme on juge de loin, Kasorema Geroula, ou Philippe Belebele, ou les gars. Voilà, mais donc, un comment fort, avoir des explications, Badendi, ne fera mieux non 600. Comment la soulignant là quoi. Man, c'est un micro d'Ilmara Fouena, qu'est-ce qui différencie Bioro des autres rappeurs? Bon. Est-ce que autant yɛrɛ ka sɔnni yɛrɛ an sɔn na mais i b'a sɔrɔ Bioro yɛrɛ an tɔgɔ dɔrɔn quoi an tɔgɔ dɔrɔn ma différence la ok mais aw yɛrɛ ka rêve ye jumɛn ye nin game yɛrɛ kɔnɔna la quoi Bioro yɛrɛ ka rêve ye jumɛn aw kalikan yɛrɛ ka Mali présenter diɲɛ fan bɛɛ fɛ ma sɔrɔ bɛɛ ka ne maliyɛnw de kunkolo mɛ o bɔra ma Mali tɛ quoi Mali an fɛ ka taa Mali le kunna wolo diɲɛ wɛrɛ la quoi n'ala y'a kɛ aussi que an ka ŋaniyaw sabatira laɲiniw sabatira game kɔnɔna la il y a des frères aussi i n'a fɔ an bɔra dugumana la mɔgɔ an y'a daminɛ tout au fond n ka cɛ fo ka se sisan ma donc dugumala position na ko in bɛ cogo min na an bɛ dɔɔnin dɔn a la quoi donc ni ala y'a kɛ ko fisayara aussi on devrait donner des coups de main à nos jeunes frères aussi ko in ka di caman ye aussi c'est pas comme si vagabonds ils sont très bien inspirés mais c'est tout drone de tout là et puis l'image rap est sale aussi est-ce que nasoro ni peut-être il zigri dala de kibeta et maraji kero la be muso blaga o kula do et tout ça et ma nga che ubiye ka nyega teme artiste ga ka soro ma ani gote do droge nyona ere am sen sans faire am ga ante ko rata et ma beniga plano quoi mais ma o ba anta ga dara ga teme o ko nga do segi fege nga che ga o be difficulté sur trop donc akadanye ga studio nyena ma bawda le malla akadanye label nyena ma baw ga dale malla akadanye malien artiste fenega fanga soro fo ga jet privé sans ma fo ga des comptes colossal nga che miri mina ere wa ke malien rapper fene bro c'est pas sorcier déjà les africains to fene ba ke la whisky ne sont pas magiques nga che ce sont pas diaboliques ibi tega da ma ba mo gore lo peut-être que chiga fo ga te son atega kuru faire ma bo hakilna ni bara drone do ma ok donc Amafoko Alaka Bara Sabati. Voilà tout de suite les gars, vraiment nous touchons à la fin de notre entretien. Ouais. Ce fut un réel plaisir pour nous de vous recevoir. Tiens, là, moi, j'ai été stupéfait de la manière dont vous voyez les choses. Aravision, c'est véritablement positif. Ouais. Donc Amafoko Alaka demain vous lancez là quoi. Et j'espère bien que Takalenya fait chien ore. Tu vois, nous avons les ici là, on va sur le plan chaman bas de valider là quoi. Mais comment on a fait chuo Beni de mes barano, donc à Teta Fara Folie Blau de mes barala. Or, c'est que Folie Blau Johnny John. Bon, Folie be la me barabé, Folie be de mes barabé, et puis particulièrement, Mega Shomboloda, le concert là, les gars qui nous ont soutenus, sponsors ou partenaires ou et rappelez-nous la date. C'est le 20 mars, avec le vendredi. À Sorbonne, le 20 mars. Depuis primaire, faut université, al master tigou, al monument bureau. Parce que ni c'est le bureau, c'est qui termine la classe. Donc, la voix en direct. Ok. Donc, les gars, merci beaucoup. Yeah.